لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله تحلة أيمانكم لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. سورة التحريم. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لكن بسواب لكن دانغو لكن بلو أسلاميك لكن فاتو المريضات أباينا على فاكان أكمل معك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبي تغير بروكو على فاكان بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفن. بسم الله الرحمن الرحيم. أبان سيديني الله تعالى تغبر كماي جاء هنا لوكو لنتكي دو لاهرا هنا كرنغر لنتكي عليه. سورة دمنا سورة التحريم. سورة لما تحرم ويتغدوه. سورة النبي صلى الله عليه وسلم وفناي أفوجودوه أمين سبنيدو في المصحف. وسورة التحريم. سورة التحريم كو حرام يلي سورة أجينا على كراكا مدينة قرآن السورة بيوروني ورونادو آية تنفلة لباكر سورة دمنا على كريرنا كديم بايا كونغان كودوي على كام بسواب أن يفعل. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. يا أيها النبي نبي ما لما تحرم ما أحل الله لك. مرا إبي فين حرام يا علي في من غي يا عليك يا عليك رما صلى الله عليه وآله وسلم كو عند نبي ما مرا إبي فين حرام يا يرك علي من غي. تبتغي مرضات أزواجك. تبتغي مرضات أزواجك كا إمسو جيني نقوي كا إمسو جيني نقو فين حرام يلي. والله غفور رحيم. على دي كفر مساي هنا مسادو على دي كفر مساي هنا مسادو قرآن على مكاي نغفو جولا jalakili kan ba kono kan yeshi alkirama hallo ya sura jalakili jurumu maute asura qur'ana ikra daga madlali kuma ba kono lukuti da kono
fana dore te min jigina ka woni min jigina ka abode lakali ya alkirayre de koy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ayyuhan nabi nga nabi ma lima tuharrimu ma ahalla Allah lak munabin fa haram ya alay fa min dagai tabtaghi mardata azwajik ibi muso jeyni no fa haram ya munay boke ni kalendo ni kalen ka fi ya haram ya ala de ya fa masai ina masadu ala ya farima ala de ya fa masai hina masadu oko ala nani furuba kiri قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم قال الله تعالى فردالك أي تحلة أيمانكم أكا كلينو فنونا ni kali fenga bibi ke sobe ka kalini funi ka buika yere je femina ni kalini ala yo funna farda awi wana kore ko nyere bo cugo bala halli sori kali aka ni ma yi kali alala kali ngawna sharabi jeni kali ngamu yi kali ni ala toy wali kali ala mangutu dola wali kali qur'anana ma fagi bulu da qur'ana kale aki kali qur'ana era la ka qur'ana to fo kali ala don bako ko bashito la ko kada ka qur'ana ya ala bakai qur'ana te dafe ni kala la fa do ko mi kali ala la dam man fe men bulu da qur'ana ka kangali amba ke di taki ka ko gelea afa ayra ka jetela qur'ana de be ala nona bladu khulu ko kaya ala ka kumadu mana men bulu da ka kangali nga te komi fengudu min na shironi do alakira tila sallallahu alaihi wasallam pana ko alai funnike ay fardalike ay aka kalingam funnam ay funnandi ama ko ke fardai dai o ke sobi ka kalini ya je femina kalini dunani feminje kalini ya sirle mi ga abu funi kalini femi haram ya ka ay rek kalingam o bo daga ay ngani may ngoroyti qissay asawab nuzul ajigikum kuma chama de nanawla don ba famba ko ka kuma la kenama ni amba wasa do folla nana ay rabla be folla o ijmai ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam na boral lazara abina aka sotugu fei am so andama kalama mahatul mu'minin rakrabina fuli bla bla bela na bora dofi abina dofi ka fuli bla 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 sorokata adama rola ko o seve ala kira sallallahu alaihi wasallam don do lazara na do abso do fi mu'minu bado fi no Zainab bintu Jahsh da don goyi riwaya chama nana yorai ai riwaya kilimin da amaka ko dufu doyi Sauda foya doyi Hafsa foya o bai riwaya nana Zainab bintu Jahsh kana ofi aduna yemi ka korona aduna abu wati kurni mke fulla ka bo atemenu hakeka amena doni amena ofi ka tebeto ofi ka inkmanu usebina abu fiede wala sayka aya korofamu ihakilla doyorotala kira ka debaya ka kiritige o nendene da anende da ika foitola ika lamani ladabi al adabu ma'a rasul sallallahu alaihi wasallam ika ladabu akmal ladabu buya kateme ifani bacce taka an fauna an bauce nga foti kanna fo ko ifani badi to foka anga ambedo ala olu cella dabu ni ngabbu kate muka ala ya namadi la srambala
siran minɛnw b'a la dusukasi minɛnw b'a la n'o ye fojunu ye nisɔndiya minɛnw b'a la n'a min lahalaya nana o bɛ n'a tigi ma ka limaniya walima karisa ye nabiɲuman ye karisa ye dɔnniba ye kari ye ala ye sira ye jɔn ye o b'a to ale bɛ se ka o kɛ k'a ta in suma k'a yɛrɛ maîtriser nka k'a kɛ ko in yɛrɛ t'a la o tɛ sababa ye hatta al-anbiya wa rusul cidenw ni nabiɲuman o tun bɛ dimi alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam kuma dɔw tun b'a tɔɔrɔ fo bɛɛ b'a dɔn a ɲɛda la k'a dimina ale ka dimi jate minnu minɛ na a bɛɛ tun bɛ kɛ ala de nɔfɛ yɛrɛ bɛɛ n'i dimi ko don ni nisɔndiya ko kɛra a bɛ nisɔndiya a ɲɛda bɛ manamana fo bɛɛ b'a dɔn ko nin kuma in diyara alakira ye ko nin ko in y'a nisɔndiya Musa alayhi salam a ka bere fili ko fɔlɔ n'a kɛra sa ye a bolila an bɛna fɔ o la ale yɛrɛ nabi ɲuman tɔ la adamaden de don a dilan bɛ siran yɔrɔ min b'a la adamadenya yɔrɔ min b'a la karisa tɛ siran fiyewu hali n'i y'a ye denmisɛnnin na taamasiyɛn ɲuman tɛ ni mankanba bɔra a tɛ bɔ a cogo la ala k'an kisi k'an tanga ni naloma wulitɔ tɛ taamasiyɛn ɲuman tɛ ni ja bɛ denmisɛnnin na a kɔrɔ ye ko sɔmi b'a la a bɛ bɔ ko kalama nka dɔ in a bɛ fɔ k'a kirinen don hali n'i ye mugu ci a kɛrɛfɛ a t'a dɔn ko fɛn kɛra wala o tɛ taamasiyɛn ɲuman adamaden ni fɛn minnu dilanlen don tant que n'a bɛ tabiya kɔnɔ a ma dama tɛmɛ a ntanya fana t'i la a ka ɲi foyi t'a la nka sariya de b'i bilasira k'i dɛmɛ nka nin kuma in bɛɛ fɔ kun ye jumɛn ye parce que kuma min bɛna fɔ ko ninnu y'a kɛ n bɛna est ce que ninnu kan ka nin kɛ an balakaw muso bɛɛ dilanlen don ni keleya ye sariya yɛrɛ tɛ maa jalaki keleya la ni keleya nana i bila ko kɛbalikɛ la sariya b'i jalaki o de la sariya tɛ musow jalaki k'u keleyara ɲɔgɔn na koyi sariya b'u jalaki de ni keleya y'u bila ko kɛbalikɛ la n'a y'u bɔ sariya kɔnɔ n'a y'u bila ka dan sago bana u bɛ jalaki o de la hali ni ye nin kisɔn in lajɛ jalakili nana o yɔrɔw de la bana ko kuma bɛna alakira n'a mɛnna ye ka tɛmɛ tɔw fɛ i kan an ba Aisha radiyallahu anha ale de y'a ɲini k'o kun dɔn kira mɛnna munna mɛnna karisa fɛ yen ale y'a ɲini k'o kun dɔn awa dabatigi m'o bɛɛ sɛbɛn dɛ a ye maaden ci sa wa a y'a ɲɛɲini cogo min na wa o bɛɛ kɔni ma sɛbɛn a y'a ɲini k'o kun dɔn a nana bɔ a kalama ko alakira muso an dama kalama ko a ka kabila mɔgɔw de ye di dɔ bila ka na d'a ma o di in de b'a fɛ yen nin waati in na ni kira bɛ tɛmɛ di kun ka di alakira ye sallallahu alaihi wasallam ani halwa ninnu fɛn timima ninnu an b'a faamu cogo min na komi n'a fɔ bɔnbɔn ninnu ni fɛn timimaw kun ka di alakira ye sallallahu alaihi wasallam wa fɛn timima fana ka ɲi hakili ma janko fɛn naturel timimaw a fɔ an ka sukoromugu ninnu dɛ n b'a fɔ i ka t'i yɛrɛ di fɛn timimaw ma ka jabɛti bila i la ko ne ko an ka ɲɛ bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ye fɛn timima kun ka di alakira ye i n'a fɔ di n'a ɲɔgɔnnaw sallallahu alaihi wasallam ko jaw kun bɛ di de dilan ka d'a ma o min furanjɛ bɛ fara ale ta kan alakira bɛ waatinin da ye sallallahu alaihi wasallam o kuma bɛna an ba Aisha n'a bɔra o kalama k'a ko f'an ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko la an tɛ nin ko bila nin di ka ban koyi an bɛ fɛɛrɛ tigɛ nin ko la jaba lagosi m'a fɔ haramu don dɛ nka alakira ko diri cɛjugu khabitha a y'a fɔ jaba ma a y'a fɔ layi ma ka daw kasa koya fɛn kira tun tɛ fɛn o fɛn n'a suma ka ko alakira t'a fɛ sallallahu alaihi wasallam y'a dɔn o fɛnw bɛ yen fɛn dunda dɔw bɛ yen a bɛ dun dɛ haramu tɛ dɛ nka a suma man di n'o ye magafiri ye a suma man di nka a kɔni bɛ dun k'u k'a fɔ n'a nana e fɛ e k'a fɔ i y'o de dun wa ko kuma in tɛna diya ye a bɛna fɔ ayi ko n'a nana e fana fɛ yen e ka segin o kan n'a nana ne yɛrɛ fɛ yen ne bɛ segin o kan ko hali n'a ko a bɛna fɔ di de don a bɛna kuma tiɲɛ fɔ kira tɛ nkalontigɛ a bɛna fɔ ma magafiru nin ye di de don k'i k'a fɔ ko a diden kɔni k'i b'a sɔrɔ a diden de ye magafiru don diden min ye nin di in dilan k'i b'a sɔrɔ a y'a ta magafiru bɛ bɔ jiri min na k'i b'a sɔrɔ a y'a ta o jiri de la o bɛɛ na nin kan alakira bɔra dimi yɔrɔ in na dɔrɔn a nana nin fɛ yen o ye kuma in fɔ o bɛɛ na min kan
aborai andana ni bana fi ko sigira kuma majal kire sallallahu alaihi wasallam ko bana kira ko alireten din to ay kalin ka din haram ya dama ko nga ay o fo amba Aisha de radiyallahu anha hatilale ay o fo alede ko nga ka kana fo bashi irwa wara ubeyda muntu neto fo nden da dola afara ko min sahara nga wasa dola ko di ko de sahara to ko de sahara ko kira ko kai din re to harabiya kata min dinde bena ni fen kasa ko men to wale no fe o duje do wara kira nana akwa be dindi kira ko ay ba kai ma se dima se dim balaka femin suma fo ko fo ala kira na sallallahu alaihi wasallam ata fa ka fo ko suma ba no fe kira ta fe suma jugo foi kamba o kwa ay jibina ko defo didum kadi ala kira sallallahu alaihi wasallam dire binan nige boala ka sababu ke din koyi mana ko ala ko nabi ma mu nabi fa haram ya alay min daga yi kibi muso jengi ni doy ko may nana ni fira def wallahu ta'ala a'lam والله نعم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم بمبارا نسورة كاليني دي بيناتي على فردا أكا كالينو فني أي أو كفارة فردا أيو أنا دون بوي نيالك كويا كو يسكي كرا صلى الله عليه وسلم كو على أي كاليني كفارة بوا ترامبا أي كاليني من لا كدين توي كو على كفارة بوا ترامبا ما ولا لمن نوكا لا كفارة على كركا كذاك جرم على كركا صلى الله عليه وسلم عليه يا فادي فوكرات على فلو يناك نني كفارة كوبماي ولا يدبي على ناكا تشيدي تشكا فو جرم سبين كوتيكا ikat temene ya fambe fere mateme ikat nata fana ya fambe fere tinana o ponga onata be ala nana ni furubakiri woni kalini ko yere do ala e fardalike aw ya ka kalingom funnana o jumay o e kafaratul yamin kalini kafara meme kalini no datugu ka tunu ka jurumu yafa ngakili to ndade alquran e foko anga sive kuma kalini mun bin adama de date tilqaiyan shariati no miroba wali kale fem nga yakla ko cien ikakla ko abeti ikale ko abeti kasura teti don boko ko bebe do lawu kono ni wallahi ya beta ja kinteti nga yakla beti walma adama de kuma temesra fe mo be singa quality amma foka kay de kanato kalini ka chai ka kuma na tama shen mande nga kuma seve kalini ko ala tamne o ngani ede atay duskuna ka fo ikale nete ni ngwinge wallahi nete kuma kari febli fuka kanza o tun tuna siga to sena o ti daga yere ya ti daga maki dati islam yona ka cha ka tamati sabaka ngai ba fo kuma mina dimina ikale wallahi ne ka doromete do kari konobli ede kuma nyuma ya kai ibalma fanda do kodo temena inache ikale ya dabo ki kale ngan ya tay ngan yala wala saka kuin kulo gelea ki kale ka ala ki shire bi takebi ne misali de doromba fo te marake ko kasa ko dagale fe do ko haram yele o takale ni bo we haram yi maw ko dagale onde kodo adama de ko dagale munu ka o haram ye yere ka nikale ni ko ala e funi nange ay olula o fonna de kafara ga kalini kafara boli man cha mo fe bide ala dungo ko anga koloshi banga nga kalini u jetimde u kafara ala ka jurude de kafara fle nadru fle dafali kafara ani batumun jurube ta anve ko biye shunjuruta ibana bato ikenera
ye muso ye i sunjuru ta ka sanga i ka dɔrɔla ma o n'a ɲɔgɔnnaw i jija i k'a sara dɛ olu ye Ala ka juru de ye fana kalini kɛfara ka miskina tan dumuni walima k'u fɛrɛ bɔ walima ka jɔn kelen ka hɔrɔnya Kuranɛ ko ni m'o saba si sɔrɔ a bɛ komi o saba i ka ikhtiyaru b'i bolo o saba la dɔnnibaw ka fɔ la i ka sugandili b'i bolo n'o saba min nɔgɔyara i ma n'o saba min ka di ye i b'o ta ni o saba de ma sɔrɔ sa a kɔni bɛ fɔlɔ o saba de la n'o saba ma sɔrɔ jɔn tɔgɔ miskina tan u dumuni tɛ e bolo u fɛrɛ bɔ t'i bolo i tɛ jɔn sɔrɔ k'a ka hɔrɔnya ko kuma bɛ tile saba su tile saba in k'i ka sun ka tugu ɲɔgɔn na yàrá an caman bɛ sin ka an bɔn sun ka di nka saba ko saba in de bɛ yen fɔlɔ saba in de sugandili b'o saba de ni ɲɔgɔn cɛ n'o saba de ma sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma ka na sun na sun in fana a tile saba de bɛ sun ka tugu ɲɔgɔn na n de ye kaleni kɛfara a k'i ka hakili to kaleni na dɛ n'i kali i sɛbɛ la wallahi ne tɛ nin ko in kɛ n'i jɔra o ko yɛlɛmani kan k'i bɛ n'o ko yɛlɛma nin kɛfara saba in dɔ la kelen bɛ ɲini fɛ n'i sera ka min k'a saba la n'a saba ma sɔrɔ i bɛ tile saba su an b'a yɛrɛ ɲininka ko kuma i bɛ miskina de dumuni cogo di dɔnnibaw ko n'i ye miskinaw n'i ye dumuni kɛ waati kelen masalan ka miskina tan fara ɲɔgɔn kan ka tilelafana d'u ma min b'u fa ko o b'a wasa ka miskina tan fara ɲɔgɔn kan ka surafana labɛn u ye u bɛɛ bɛ min dun k'u fa ko o b'a wasa walima ka sɔɔgu tilancɛ an bɛ min bɔ zakatul fitiri la o tilancɛ di miskina kelen kelenna ma ka se miskina tan ma o fana bɛ wasa kɛ n'a fɔra nin bɛ wasa kɛ i b'a min fara n ka k'a kan fala haraj parce que n'a fɔra ko demi kilo i t'o boli maa wɛrɛ kan dɛ n'i yɛrɛ de ko ne bɛ kilo kelen kelen d'u ma a banna sariya t'i nɔ minɛ o la nka i t'a fɔ demi ka dɔgɔn o tuma k'e b'o kiiri boli maa tɔw kan nka n'i y'a boli yɛrɛ kan ka tɔtɔwɔ kɛ i ye farankan min k'a kan o bɛ kɛ tɔtɔwɔ ye walima i ye sumankisɛ di i ye warimisɛn dɔ fara a kan k'o y'a nasɔngɔ ye ka d'a kan suma jala tɛ se ka dun ani fikotigiw kuma misɛnw caman b'a nɔfɛ o ye est ce que a bɛ bɛn i k'a bɛɛ di miskina kelen ma dɔnnibaw ma sɔn ko miskina tan de fɔra dɔnniba caman ma sɔn o kuma ma miskina tan o de fɔli parce que kuma bɛɛ fɛn nɔgɔma de ka di adamadenw est ce que n ta bon a b'a fɔ ko demi kilo o tɛ 5 kilo mais est ce que n'i y'a 5 kilo bɛɛ di maa kelen ma dun a fɔ ko ka miskina tan dumuni nka a b'a fɔ ko ka miskina tan ka dumuni saraka di o fɔcogo tun bɛ yen o n'a ka di ala ye a kuma ko ka miskina tan ka dumuni saraka di nka ko ka miskina tan de dumuni o bana n'i ye dumuni yɛrɛ tobi k'u dumuni a la a kɛra kana jigin jamana laadala dumuni jukɔrɔ dɛ n'i b'o fana kɛ kana jigin jamana laadala dumuni jukɔrɔ dɛ k'a fɔ kari ni kɛfara don k'i bɛna mɔni tobi ka d'u ma wali bɛ seri tobi ka d'u ma k'o ye tilela ye non mɔni tɛ tilela ye a tɛ kɛ ten dɛ i b'a lajɛ tilela laada ye min y'an fɛ yan o kɔ ye i b'a ko ye wa n'i yɛrɛ y'a kɛ fɛn duman ye ka tɛmɛ o kan kuma bɛɛ adamaden n'i bɛ hakɛ bɔ ala ka hakɛ di k'a kɛ ɲuman ye o de ka di ala ye i bɛ se k'a kɛ ladumuni dɔnnibaw ko dumuni yɛrɛ kɔrɔ ye ka dumuni di maa ma a k'a dun ko n'i ye dumuni yɛrɛ dilan ka miskina tan dumuni a b'a la awa n'i b'u fɛɛrɛ bɔ dun miskina tan a bɛ bɛn muso la a bɛ bɛn cɛ la dɔnniba dɔw b'o sarihu ko u bɛ se ka seli ni fini min ye ni muso don a bɛ se ka seli ni fini min ye n'i y'o d'a ma i y'a fɛrɛ ni cɛ yɛrɛ fana don a bɛ se ka seli ni fini min ye ko n'i y'o d'a ma i y'a fɛrɛ fana ko o ɲɔgɔnna di miskina tan ma walima ka jɔn kelen san k'o hɔrɔnya
ano o tan versa o ni ni saba shi de masoro sa bit le saba shun ka tukunyona bit le saba shun ka tukunyona o kwala ya ka kalinu ay fardali ka ya ka kalinu funnauna wallahu maulakum ala de au bishi nyoy ala de au bishi ba bay وهو العليم الحكيم وهو العليم دوني دونغيدو الحكيم كيري مسد ونفنو بس لا بلا ابنا يچيدو كالي انا ودي تعالى كالي نا ديمينا وكفروا وبيب دوبو فاندو فادانا كداكا بيب مسكينه بدي دسباتو دي مسكينه kaleni kafaro be dawla binu ya bo miskina chaman dubini de na ikale ki kale no ko temena o temeni ya ka foitala angon bodela dan kale ka shin ka kale be kale ngangele shi abefu nganya ko temena bi temena ko ka keti kale ni kafara ko tala foitala fe jawon be anga dina na ayu kel dabla de te kalimi kafara bi kafara mughallazo bi no fana ko ngonna ni ma ibuke awa dafale bi Allah asra dun bawte dafale ke kutan ne mbay yani amanye yata ika dafa ta alaka jurudo de ni saraka do tukana goba dawla lahara da jango fem na sebi femin sebi ka kalni kafara sebe do ya te foy kula foy ta le wera de majate ko kiri fanga mado ala ka kiru dun jona tula de ab ko mata don iba ala jien soro ni barami bara fitini do bu fo kwae ba do si aljinama abo chugula kuma dawla ibi jon ko dola ere ka joni ya ala ode ba buya ode ko kungo buya joni min garala ode ba kungo buya be do se kungo ma mana ko ala kan kirin ala de doni duwe ala de kiri masai subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk